Sɔgɔma foli an b'o di a lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ. Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ. A mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlenba ka radio Mandi la n'o la radio fréquence 93.8. Kunnafoni a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa. Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awo Traoré. Nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa bila kaɲɛ 8 tɛnɛn. Ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ. Bi sɔgɔmada in na an baarakɛɲɔgɔn n'an balimakɛ Keriba Samakɛ a sen bɛ kɛrɛkɛ la ale ma kɛnɛ sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ taga ni ka segin ɲuman Ala k'o d'a ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni sɛbɛnw ye min d'a ma an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere. Ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni dɔɔni limanaw k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ. Yan'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na Sidi Lamini Danbele monsieur le maire yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ. Bada an ti don a kɔnɔ n'an ma dugawu kɛ an ka jamanaba in ye. Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo. Nin sago jugu sago Ala kana jamana in kɛ masi sago ye ni maliyɛn yɛrɛ wolow tɛ. Ala kana jamana in nabila abadan Ala ma nabila Ala kana an nabila. Sutura birifani a bɛ masaba in bolo Ala k'a fɛnsɛn an ka jamanaba in kan. Tɔɔrɔ ni gɛlɛya minnu b'an kan Ala k'a ɲɔnti ka bɔ yen. Ala ko k'a ka Ala yɛrɛ kama. A ka cilenba alayhi salatu wa salam o lihɔrɔma n'a barika la. Ba Awo Traoré i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa ka na. N b'i bolo don ka sama fasiri di sɛbɛn n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na an ko a ma le guido a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasiri sɛbɛnba Lazana Kulubalikɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko sigi dɔ kɛra min ye e ka dɔn k'a fɔ maison de la presse ye n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye sigi kɛba o de ye e ka dɔn k'a fɔ le Front populaire des jeunes du Mali a ko n'an b'a fɔ a ma ko FPGM a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin jeune kofɔta ninnu ye Front populaire des jeunes du Mali a k'u ka sigi an'u ka wuli ka jɔ a ko a bɛɛ lajɛlen k'a bɛ e ka dɔn k'a fɔ bi anw ka jamana marabakuraw n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga président Azimi Goïta awa fo kana se gouvernement kura ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko olu na ani bi cɛ a ko min ye gɛlɛya ye k'o bɛ jamana kɔnɔ kojugu jamana min ni e ka dɔn k'a fɔ e tɛ don a sugu kɔnɔ k'i bɛ kunnawolo sɔrɔ abadan ko sugu ka gɛlɛn bi kojugu jamanadenw ko sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ a ko lakanabaliya k'o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ depuis k'a dɔn k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga n'ale bolo cunna premier ministre ya bunakun kan a ko gɛlɛya k'o warakasalen don bi kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye e ka dɔn k'a fɔ Front populaire des jeunes du Mali ye a k'u ka wuli ka jɔ a ko e ka dɔn k'a fɔ a taara laban meeting ma koyi meeting min n'u ye ɲɛfɔliw kɛ o meeting k'i ka dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye Front populaire des jeunes du Mali a président d'honneur k'ale tun bɛ kɛnɛ kan koyi n'o ye Mahamadou Jawara ye fo ka taa bila a président ba yɛrɛ la n'o ye Cheikh Fofana ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mahamadou Jawara ye n'o ye président d'honneur ye a ko a ma kuma in ta daga girindala koyi a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga bi n'ale ye jamana premier ministre ye premier ministre min ni ayiwa bolo ɲɛsira jɛkulu ma jɛkulu min n'a tɔgɔ ko M5 RFP a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sogɛli Kokala Mayiga min bɔra M5 RFP kɔnɔ n'ale nana kɛ premier ministre bi a ko depuis an nana fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko gɛlɛya dan de Sogɛli ka ta ye koyi a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka yala Sogɛli Kokala Mayiga a ka premier ministre ya a nafa bɛ Mali de ye wa walima a ka parti MPR a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi Sogɛli Kokala Mayiga premier ministre a ko min ye M5 RP n'a bɔra o kɔnɔ ni kana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ premier ministre y'a ta a ko a janfa ko a walankatala olu bɛɛ lajɛlen kan koyi a ko bi a ko min ye M5 RP
a ko a cɛba jolenw bɛɛ lajɛlen ko sogɛli y'u bɛɛ mabɔ a la koyi ni k'a ka MBR ye k'olu zama ka na a gɛrɛfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mahamadu Jawara n'ale ye président d'honneur ye a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ bi sogɛli Kukala Mayiga a ka wulikajɔ ye fɛn o fɛn ye bi o de ye ayiwa élection a bɛ se ka kɛ cogo min na Mali kɔnɔ min ye organe unique ye awa fo ka taa se assise nationale ma koyi a ko nin fɛn fila de b'a da bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sogɛli ɲɛ t'o la wa sɛgɛ min bɛ adamadenw kan bi a ɲɛ t'o la wa sugu ka gɛlɛn bi cogo min sogɛli Kukala Mayiga ko a ɲɛ t'o la wa a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka koyi yala sogɛli Kukala Mayiga a ye premier ministre ya ɲini a y'a sɔrɔ awa M5 sababu la a ko M5 mɔgɔ jafalenkɔrɔ kɔ k'a ka maaw ta k'a ma don a yɛrɛ la a ko bi maliyɛnw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sogɛli Kukala Mayiga a t'o lajɛ dɛ wa a ka wulikajɔ bɛ mun ye transition a bɛ ɲɛ ale bolo cogo min a ko yala a bɛ se ka ɲɛ ka adamadenw to kɔngɔ la wa transition bɛ se ka ɲɛ ka insécurité waralen to jamana kɔnɔ tan wa gɛlɛya min bɛ adamadenw kan bi a ko bi gɛlɛya min bɛ adamadenw kan a ko min ye sogɛli Kukala Mayiga ye a ko a ɲinɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔ koyi k'i ɲɛsin fɛn fila ma koyi fɛn fila min n'a b'o fɔla su ni tile a k'i ka dɔn k'a fɔ k'olu tɛ dun koyi o tɛ jamanadenw awa i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw o t'olu bɔ ayiwa sɛgɛn kɔnɔ koyi a t'u bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ko a k'i ɲɛsin joona joona gɛlɛya min bɛ adamadenw kan bi sogɛli Kukala Mayiga a bɛ se ka mun kɛ ka jamanadenw bɔ o gɛlɛya kɔnɔ a ko n'i y'a mɛn chef de gouvernement a ko gouvernement n'i ka dɔn k'a fɔ maa joli joli don a k'olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma ale de koyi baara o baara n'u b'a kɛ a bɛ tɛnku ale de la n'i y'a ta k'a lajɛ sogɛli Kukala Mayiga ko a taara ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CNT ɲɛkɔrɔ k'a ka ayiwa politique de gouvernement min déposé a ko n'o o baara bɛ k'a kɛcogo la yala bi ayiwa jamanadenw tɛ n'a fɔ bi u t'olu ɲɛsin bi k'a fɔ sugu ayiwa ko nɔgɔya kɛra sugu kɔnɔ wa gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ jamanadenw kan bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya nana wara kosɛbɛ min sogɛli Kukala Mayiga n'ale kɛra premier ministre ye fo bi a ko gɛlɛya de nana wara ka tɛmɛ o dan kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min Elhaji Ibrahima Bubakari Keita ye wulikajɔ min ni M5 y'a kɛ ka laji k'ale ka fanga bin ni sɔrɔdasiw nana ayiwa fanga o tɔ la ban a ko bi ko n'an m'an kɔlɔsi a ko a na kɛ échec ye jamana kɔnɔ koyi échec ko a na jɛngɛ transition ka redresser a ko sogɛli Kukala Mayiga a ka wulikajɔ min bɔ o nɔfɛ bi a ko a ma so o la halisa koyi transition a ma se ka rectifier koyi a trajectoire a ko a bɛ tilenna yɔrɔ min kan bi o de ye kabakuru ye ka taa dasi kabakuru la a ko n'o kɛra a ko min ye sogɛli Kukala Mayiga ye ani M5 cɛba kelen kelen bɛɛ lajɛlen a ko i k'a ta k'a lajɛ a k'u ye jamana janfa sabula sogɛli Kukala Mayiga a sababu kɛra M5 RP de a mana ɲɛ a bolo cogo cogo a ti bɔ M5 kun wa n'a tiɲɛna a bolo M5 ils sont comptables de sa gestion Fasili an y'a sama ka bɔ le guido kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili Sɔgɔma Lasina Kulubali b'a we an ka taa Fasili di sɛbɛn n bɛ n bolo yɛlɛma indépendant a ka bi bɔli Fasili sɛbɛnba Abulayi Jara Jarakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko wulikajɔ k'a bɛ jamanadenw bolo bi jamana ɲɛmaaw k'u bɛ wulikajɔ bolo da ni ka maaw jalaki maa minnu n'olu bolo sera jamana ka nafolo ma atteinte au bien public a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali kɔnɔ a ko yuruguyurugu k'ale ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ wa i ka dɔn k'a fɔ bi jamana maabakuraw k'u ye taabolo kura bolo da taabolo kura min n'u y'a bolo da o de ye i ka dɔn k'a fɔ maa o maa ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ san 7 Elhaji Ibrahima Bubakari Keita ka fanga kɔnɔ fo ka tɛmɛ o sanfɛ maa o maa ni e nɔ yera yuruguyurugu la a ko bi jɛkulu min n'an k'a ma ko pôle économique et financier awa k'a bɛ ka bɛɛ lajɛlen de wele bi kosɛbɛ welewelema dalen don ayiwa i ka dɔn k'a fɔ yuruguyuruguma bɛɛ ma a ko kuma masurunya ye jumɛn ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi fɛn min i ka dɔn k'a fɔ golo maselen tabaw ye fo ka taa se civiliw ma maa o maa ni sɔmin kɛra la
k'a fɔ e bɛ jamana nafolo e y'i tulonkɛ la a ko wele bilalen don a caman ma bi ko ye a ko bi a ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ wolo maselen tabaw ka ayiwa matériel ye u ka minɛnw n'u ka mobiliw a ko bi ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ wele bilalen don ayiwa i k'a dɔn ka wolo maselen tabaw u ka ɲɛmaaw caman ma ko ye ɲɛmaa minnu n'u bolo sera jamana nafolo ma fo ka taa se civiliw ma maa minnu n'olu ye homme d'affaires ye a ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko depuis 2018 san 2018 a ko jamana in kɔnɔ homme d'affaires caman ayiwa u k'a dɔn k'a fɔ ni wolo maselen tabaw a k'u jɛra ni ka yurugu-yurugu kɛ jamana kɔnɔ a ko a masulu ye jumɛn ye a ko min ye amadu ali ɲagalu ye fo ka taa se musa fanɛ ani abdurahmani keyita a ko o le bilala olu ma k'u lamɛn sɛpitɛmburu kalo tile 8 a ko o ni bi cɛ a ko mandat de dépôt ko dar'u kan koyi olu bɛ bolola a ko mandat dar'u kan olu bɛ bolola a ko y'a sɔrɔ dasanuma koyi dasanuma min n'o y'a jira k'a fɔ a ko wolo bilalen don i ka dɔn k'a fɔ wolo maselen taba a ma caman ma koyi ma caman a ma maa hakɛ fɔ a ko olu camanba de welelen don bi koyi pôle économique et financier la ko ka ɲininkali bolo da u la wa an ka jamana minisiriso min n'ale bɛ ayiwa wolo maselen tabaw kunna a ko yuruku-yuruku minnu kɛra yen n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marché dira a ma diya jicogo la wa i ka dɔn k'a fɔ mobiliw caman olu nafolow sarala k'a ban mobili ma ye a ko min ye ministère de la défense et des anciens combattants a ko waleya in bɛ olu de kunna bi fɔlɔ wele bilala ayiwa officier ma a ko fɛn fɛn n'a y'i sen don ayiwa i ka dɔn k'a fɔ bolo économique kɔnɔ ɲininkali tɛnkulen k'u la a ko a nana ye k'a fɔ a e nɔnin ba la a ko olu caman k'olu maralen b'u bolo yen bi wa fo ka taa se avion ko bunako ma koyi avion ko bunako avion présidentiel Elhaji Ibrahim Baba Keita ka avion min zanna ani équipement militaire a ko o bunako kɔnɔna la bi min ye ayiwa premier ministre kɔrɔ ye Soumeylou Boubèye Maïga fo ka taa se ministre de l'économie et des finances ma madame Vili Bouare Sissoko ani i ka dɔn k'a fɔ l'ex-directeur de cabinet du président IBK Hamadou Kamara a ko ninnu bɛɛ lajɛlen bi a k'u bɛ sous mandat de dépôt a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko wele bilalen don secrétaire général kɔrɔ ma koyi n'o ye Mustafa Ben Barika ye a ko a kuma lasurunya la Mustafa Ben Barika a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ baara kɛ jamana kɔ kan a bɛ Lomé fɛn min bangiba dɔ ye k'a b'o la awa ko yala Mustafa Ben Barika a bɛna wa a tɛna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Mamadu Kamara k'o fana tun tɛ Mali kɔnɔ yan koyi o fana tun bɛ ayiwa jamana kɔ kan pour que ka se k'a yɛrɛ lajɛya a ko a yɛrɛ nana ni k'a bila justice ka bolo kan a ko sisan kɔni Mamadu Ben Barika a ko n'i b'a fɛ i ka lajɛ ayiwa jamanadenw ɲɛna wa wulikajɔ min kɛra nin ye kuma minnu n'a fɔra a mɛnna a ye ɲaraki minnu kɛ Elhaji Ibrahim Baba Keita ka fanga kɔnɔna la a ko i kana joona joona awa k'i n'i yɛrɛ bila ayiwa an ka justice ka bolo kan ɲininkaliw ka tɛngu i la n'i nɔ b'a la i na minɛ wa n'i nɔ t'a la fana ayiwa ko jamana in ye sariya jamana ko ye parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a da k'a lajɛ a ko nin gɛlɛya a ti maa to koyi sabula a ko a bɛ waati jan bɔ bi jamana bɛ nin sɛgɛn kɔnɔ jamana bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ awa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu tun bɛ fanga la waati u ka sira foyi ma k'a la a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu n'u kalabɔkalabula k'u labɛn siɲɛtiri minnu n'olu fabriqué la accords k'olu signé ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maaw ye awa u yɛrɛ b'a dɔn cigi k'a fɔ wari tɛ ninnu kun ayiwa i ka dɔn k'a fɔ k'u ka baara kɛ nafolomugu a bi cɛ k'a di olu ma ten sabula olu ye a marifa min dabɔ ye olu ye maaw ye maa minnu n'u ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ka surun ɲɔgɔn na koyi olu ye maaw ye
mamunu aywa nabe fu mako intouchable ako bi ako ikala la kafo oko ko le bana koyi jamana mero mene ko bi bela jele bolo bi se ka da beka wani ngali bi se ka tengum bela fasi anyala sama ni ka bo ene bana ngono aka bi boli fasi se ba able jara angata bawo nte bashie dimanche do antume tongoro bugu no ye an yɛrɛ ka faba ye tongoro bugu ekɔliso la tongoro bugu denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan ka fɔ bi an ka ɲɛma yira an yɛrɛ la an kun ko an ka se k'a fɔ a fɔcogo la ma ka bila ɲɛ maa min n'ale bɛ wocɛw dɔn kungo minnu bɛ denmisɛnw na tongoro bugu kɔnɔ sifinakaw kun ko ka se k'a fɔ jaka bilala bɛn ani keleya kɔnɔ ɲɛma sɔrɔla na ɲɛma min n'ale tɔgɔ ko amadu njayi ne yɛrɛ don a kɛ awa ɲɛmayasigi kɔfɛ a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn tongoro bugu kunna. fɛn min ka dɔn k'a fɔ an bɛ tongoro bugu ekɔliso la min ye tongoro bugu jeunesse ye u ka wuli ka jɔ kɔnɔ biro kura ale sigira bi biro kura ɲɛma kɛra mɔgɔ min ye a bɛna tɔgɔ na jamu fɔ biro ka laɲini ye mun ye u b'a fɛ ka mun de kɛ tongoro bugu kaw ye biro kura a ɲɛma n balimakɛ i n'u la. n b'a la tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ amadu njayi ala ye n sigiyɔrɔ bɛn tongoro bugu ma k'a wele tongoro bugu ka mɔ tongoro bugu kɔnɔ ala ye bi wulada in na ala ye koba kɛ tongoro bugukaw ye bi cɛbɔ la bi an mɔgɔ 4 kun bɛ yen alhamdulilayi bɛɛ danaya ta ka da ne kan consensus kɔnɔna la k'an kɛ président cɛbɔ ye n ka cɛya tɛ n ka fɔ wɛrɛ tɛ danaya don ala ta n'u ka bɛɛ mɛ ala y'a nɔgɔya n bɛ ala fo ka barikada n bɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnninkulu tɔw fɛn fɛn tun bɛ yen minnu ma se ka yen sɔrɔ minnu ye yen sɔrɔ n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ tongoro bɛ gɛn na bi an de ye mɔgɔ kelen du kelen kabila kelen ka don da kelen fɛ ka dogo da kelen fɛ o de b'an fɛ tusigi in kɔnɔ yan an de bɛ fala de b'a la ka yen tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ne don ne tɛ mɔgɔ ko tɛ kin ko de don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka quartier in na ta ɲɛ comme il a pu faire tout mina surtout le collectif des jeunes pour le développement du quartier on veut que seulement le développement de notre quartier on le bɛ ne bolo k'a fɔ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ sigi in kɔnɔna la mankan ma bɔ a la kɛlɛ ma bɔ a la o b'a yira k'a fɔ bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ tongoro bugu kɔnɔ alhamdulilayi bɛn b'a ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninya fana diyaw nin tɛ parce que ko mana kɛ cogo cogo fɔjugu kolaw fana b'a damana minnu bɛ taa interpréter o tɛ se information source la o mana kɛ cogo min na dɔw fana b'u poro kan ka fɔli jugujugu k'a la mais alhamdulilayi faamuyali sɔrɔ a la parce que i y'a ye denmisɛnninya fɛn la bi alhamdulilayi an bɛɛ bɛ niveau dɔ la bi niveau min ye mun ye an bɛ se ka fɛn papier mun don structure mun don sɛbɛn papier b'a la hadamaden bɛɛ bɛ se k'i ta yɔrɔ ni bila yɔrɔ dɔ a kɔnɔna la o de fana ye ko in diya fana ka bɛɛ ka woro yiri la k'a fɔ sariya sɛbɛn de b'a la o sariya sɛbɛn kɔnɔna la mun bɛ mun kɛ o bɛɛ b'a kɔnɔ déjà voilà. wele kan ɲuman bolo ka di tongorokaw ma wa biro sigilen sisan nɔ e yɛrɛ min kɛra biro ɲɛma ye i ka laɲiniw bɛ kɛ fɛn fɔlɔ jumɛn ye tongoro bugu kɔnɔ. ne ka laɲini fɔlɔ n b'i fɔ balimakɛ i ye kuma belebeleba de fɔ ne tɛ ne ka laɲini tɛ fɔlɔ ye min ye tɔngɔ denmisɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kɔfɛ k'a yira k'a fɔ an ka kin bɛ cogo min na fɛn caman b'a jɛ mais an bɛ quartier tɔ ye olu ka évoluer pour que mun b'an bali an yɛrɛ ka évoluer alhamdulilayi quartier bɛɛ n'a sigikan don personnalité bɔ bɔra an ka kin kɔnɔ yan star bɔ bɔra yan dɔnnibaga bɔ bɔra fɛn bɛɛ bɔra yan an ka kin kɔnɔ yan mun b'a yira k'a fɔ an ka kin fɛnɛ se ka taa ɲɛ maintenant an b'a ɲini an kɔrɔw fɛ an faw fɛ an kɔni b'u ka bila la o bɛ se ka denmisɛnninya ye fɛn dɔ ye an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ mun ka ɲi mun man ɲi fɛn wɛrɛ an b'u ka bila la à tout moment 24 heures sur 24 u ka mɔgɔ ci mana s'an ma ou ka kuma b'an bolo k'a las'an ma nous sommes prêts à aller maintenant pour aller les écouter mais an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la hakili ɲuman fɛn wɛrɛ la maintenant pour que an ka quartier bɛ se ka taa ɲɛfɛ ka tɛmɛ quartier tɔw kan pour que an ka quartier ka kɛ modèle ka tɛmɛ quartier tɔw fana kan minnu bilala ɲɛ tubabukan na ko il est jamais trop tard maintenant k'i y'a dɔn k'a fɔ ko mun man ɲi dɔrɔn an ka sɔn k'o relever ɲɔgɔn fɛ a banna o de kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ. biro kura ka baara fɔlɔw bɛna kɛ mun ye tongoro bugu sigi la bi yala denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don mais a ka gɛlɛn koyi a ka baara fɔlɔfɔlɔw bɛna kɛ mun ni mun ye bi tongoro bugu kɔnɔ. an ka baara fɔlɔ ye min ye k'a yira ka fara ɲɔgɔn mana bɔ yen ka ɲɛfɔli kɛ biro kura kan ani association min bɛ mun identité kɔnɔna la k'o ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o mana bɔ yen san maintenant biro in dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen minnu sera ka don biro ma se ka don biro kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ k'i tɛ tɔɔrɔ ka di
bere to buga delo mana bo ko fe tonrobu rodamon be celebrity ka fonga inga jeadi amugo be diala ramadi be ko kula fo dia sabatira dunga fani fombena ko dia mo sabati dungo bana we sena fombena quartier road chamambi munu no golendu ambe fe ka mbolo suru kan folo kula jea amu ya damne mais damne la babna ke continuer ka bul kono la nga école sou kono la en temsonu be munna bi ka nyefolu ko sensibilisation ke école de be mo permettre ka ke fembe bi ka njigido fana kan tuni ka amse ka fonto après plan d'action remna sigi senga anga walla ni famunu be ate do pressure la avec ka keneka a foi te foko adam le kra ni namba ni ga fukata mana imbatu kura imbandumna abe informer a bela jirena biro kura ni majoldo wa manda e sanjoli biro kura ni manda e 4 ni do maintenant bureau de composition est 36 personnes maintenant 36 qu'on a mené élaboration que ka statut règlement ka lay modification ko mo chamse ka do sous commission ni fond ba kono la bere ka do akono akunguti fond wore passer bureau mudu fente sur akono kesiri en détermination kayda ka fo kin ko ndidu anti dor la kin ko doro ko wori bon ba kono wole kan ka di tongro bu jeunesse wa mumen bulo ka fo anga nyogon simbla ka nyogon bulo mine tongro bu kono andi clé andi be falare bala anga fengelen plan kuna ambe kin tanya drone ko kin tanya de ka gelama amba ina fa on fo marketing pour que moi blanc ere ka keti on fo ko nyogon rodon durme ke nyogon fi fambe ke nyogon fi ye karsa dondron e karsa deni ambe fo clé nga dame ka singa rema anga dame ka singa rema ama ina on fo fo ne fe anan koro fe kuna antui ka gre maintenant amba ina ambe ta nyogon fe tu je ko lu jina bifo anga ta nyogona anga ta nyogon pour que kimi se ka ta nyogon fe alisa amba ina ngal mo fe ama yanga tugutu fe ama yanga kabla bo bela jele fe fo be to ko no ambe ka je kan bulu nyogon fe dem sunu mo ko bla la shuni clé wati bulu mona se fe ama amu ko bla la voilà qu'il faut ki wala nyumando aywa Amadou Ndiaye nyama ya manode amepse ka minfo alaka jamata fangal tima atenya mu ani sabali ko Amadou Ndiaye demseni awa jolendo tungolo bu kono ngado anase ka demseni fara nyanka aya fo chugumi la nyini folo ye tungolo kono wawe an yere bela jelen ka la nyini anga kin kono kimise ka saniya tugumi awa ikalo ka fo o baraw damne la sabula wati so amba ye wura be camion luye kana nga nyama che kana dingaw labo do ko be balika kunu kuye ola olu be ko jem ko nyman chamaye tungorobu kingono bi bada amba yini le sa o ka ke nyeta wubulo demso ngutige di nyoma kimbe sania kimbe sabati wa insécurité abikele ka bo kingono sabula ni yata kala ye bebe ni muye lemson ka nyogon bla nyogon fara lemson ka kele no logada kingono ikalo kin abi sabati go alaka aywa bara in sabatu bolo Amadou Ndiaye ki fo ki wala nyamno alibe fasiri disebe ami temene ba o ibi fi abo ansengoro fasiri disebe nanama le reporter akabi sorobale na boli fasiri sebenda la rédaction ako abe wati jambo bi minye ekado Congo nalebe dugu don dugu no ye aywa segu marala ako ni alta kalaje abi wati jambo bi minye don dugu kawye Congo akuye wule bla wule gelema yere koyi kabla kazinsi anga jamana mana bawma kafunyana lakana balea akumo lukambi ko sebe koyi sabula ni alta kalaje dugumzani chama aywa olube aywa ikalo ka fo bamanji wale mauka mara kono bi ako olu wa chedewun tumu bala chedewun nyewulika joke awa kwa dugu atun lakana lendo ka sababu ke aywa ikalo ka fo dugu dew nyele ako ni alta kalaje bi minye Kongo kono lai ako ni awulangatala sabula chedewun uyelekera ka sababu ke bamanji wale mauye bamanji wale mau akuye golida ikalo ka fo gongola bi koyi ako lokun sababu nyango bi
olu u bi gɛlɛya kɔnɔ awa n'i y'a ta k'a lajɛ u ka cɛmisɛnw u tun y'u fari da awa min ye i ka dɔn k'a fɔ banbaganciwale maaw ye k'u sogo da banbaganciwale maaw ye anw ka dugu a t'i minɛ sabula aw kɛlen don k'aw ɲɔngiri dugumala dugu bɛɛ lajɛlen na min ye ayiwa lakana cɛjugu ye min ye ayiwa cɛni cɛjugu ye k'o da dugudenw kan a ko min y'anw ka dugu ye n'o ye kɔngɔ a ko a t'i minɛ bada awa k'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni labɛnw ma sabati kɛlɛkɛminɛnw t'u bolo awa i ka dɔn k'a fɔ u ma labɛn kɛlɛ kama awa aw ni awa minnu wulila kama k'u nin di marifa yɛrɛ kama n'o ye banbaganciwale maaw ye a ko a kɛwalew k'u tɛ kelen koyi ko n'i y'a ta k'a lajɛ awa cɛmisɛnw ka lɔgɔkun 3 bɔɲɔgɔnko u y'u seko kɛ bi a ko banbaganciwale maaw ka seliw la koyi awa min ye kɔngo ye a ko n'ale bɛ segu mara la a ko a binna banbaganciwale maaw tɛgɛ kɔnɔ bi jadisi marifalaw tɛgɛ kɔnɔ bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ kɔngo a ko a sifinnakaw ka ɲɛma a ko o sɔrɔla dasanuma na ko a y'a jira k'a fɔ bi olu ka baara valide maa minnu n'u bɛ se ko la maa minnu n'u bɛ se ka jamana dugu kumabɔ a ko maa 47 a ko bi a ko banbaganciwale maaw ye olu ta koyi ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'u t'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a kɛra i ka dɔn k'a fɔ sibiri don min ye i ka dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 15 a ko olu balila ka wuli sɔgɔmada joona fɛ k'a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ u ka dugu a laminiminilen don koyi sabula olu ye wulikajɔw kɛ ka min y'an ka jamana ɲɛmaaw ye ka ci lase u ma ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maa ma sɔrɔ min bɛ taa olu lakana duguden minnu n'olu tun bɛ lakana bolo kan ye a ko i ka dɔn k'a fɔ maa 47 a ko bi banbaganciwale maaw k'u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ wa o ma ɲɛ koyi u ka bekanw min ye i ka dɔn k'a fɔ bekan 400 bɔɲɔgɔnko ye min ye i ka dɔn k'a fɔ saga ba ani misi k'u y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan awa k'u bɛnbɛn ni ka taa n'o ye u taayɔrɔw la sari daba o 29 k'olu bɛɛ lajɛlen bɛnbɛn bi ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'olu t'a dɔn wa i ka dɔn k'a fɔ a tɛ kun maa la yɛrɛ bi k'i bɛ bɔ kɔngo awa n'o bɛ segu mara la bi k'a fɔ k'i b'i ka bagan ɲini walima k'i kunda foro kan a ko i kɛra su ye koyi Fasili an y'a sama ni ka bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili Sabɛnba la rédaction bawo yan kita